بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله المنشئ الخلق من عدم، ثم الصلاة والسلام على المختار في القدم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد سيد الأكوان الحاضر مع كل من صلى عليه في كل مكان وزمن. أما بعد، أمبال مدي مستيف لبا دمسي ما قربا anga foli bi bela jele ama jira la ka fo ne ga emsho madi wati sede no don ba ka kenai alhamdulillah ani anga ustad na anga sheikhu ustad yusuf nimaga aleti ma kuraya anga plateau sanfe ana ali de la ka masala yanno inshallah ana le rakma mawdu'un ka biango mahabbatu rasulillah ala kira kanu yana anga do babu kono ami kuma da ma ga foli gadi anfleli ke bawma. Ustaz Yusuf, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Syekhna Mahmud, Ustaz Yusuf, amala tanu ka ala wali nyumandon kala barkada sangan wati bela jele ala min yan kafo bi wuladana akilla ninde ashiya folay ni shin filana de ni teleso sanima ngono ni herabay ala fole ko fe kishin na machama ko ala kiraba muhammad ka sallallahu alaihi wasallam ana ka sudu sanimo ana ka sahaba nyimo ani mamnu tugura ko ya rabbi fo ta sidina duma ko fe ambe tele barakelo bela jere fo ko fo ka wali nyimondo abe barami nani ni ala kodi abara azrabe ala bulu ya rabbi bare ala ka yirwa ya rabbi ala ka tanye amin amin. Ambal madi mistifif lo kumanya fa cukum nabi an Ustaz Yusuf ni magana li mendak mawdu'un kabi angu mahabbatu rasulillah ala kira kanu rab ka cugudi islamek ala kira kanu cugudi ka surima damatemega ala insyaallah Ustaz Yusuf abna dufanyo ulabi insyaallah ulaina ala salama ami kumadama Ustaz Yusuf tafaddal. Alhamdulillah alladhi khassana bi khairi rusulihi wa anzala alaina akrama kutubihi أحمده وأشكره لا أحصي ثناء عليه أكمل لنا الدين وأتم علينا النعمة فقال جل وعلا اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. شيخنا محمود أمبي على تنو كعلى بين ولي مندون كبركة دا سنن واتي بلا جلنا لا حلا بلا جلك وكوفي أمبي على تنو على مين ينجن كرابين مندوني نو على كرابا محمد صلى الله عليه وسلم ani kaga kitabu raso herema no alquranul karim ko jiganga ko dafa anka ko amba tanuna dande tanumina ka barkada barsabu aya ka dine ya dafanga kalabana ka nema ko dafanga ko so Allah subhanahu wa ta'ala ay kando alquran nasi jale kono ako binya ka dine dafa auka kalabana ka nere ka nema nyu dafa auka wanjana ni islama yayi oka ke tasira auye Allah subhanahu wa ta'ala akoni mami tasira wara mine min da islama dinai wa huwa fil akhirati min al khasirin. Sheikh Mahmud islama yayi nema bayde islama ya nema bayde munde be kan fara nyonga ni rola sisa an shite boyro kili silama dine ne kile bile ka an fara nyonga an fle no bara de fanana odo ko so silama ya balmaya aka dini balmaya be o Allah subhanahu wa ta'ala ako dine kile mi ne ale mago bora ko flate ala yoro kile piu ko flani sabaya on de fe yayi nete ko kile ko no de ala yoro o dine kile
no ye alakira nana ni min ye sallallahu alaihi wasallam ni maa min to ka wa huwa fil akhirati min al khasirin alkiyama jodo bi ke ma bona nuna de am sharia ka fo mashiti funa kira o ala kelen ye alakira ba muhammad sallallahu alaihi wasallam salatu wassalam ala terido ala kuma ɲɔgɔn do ala ka sugandile do ala ka cido na so herama do ala kanuba do baara ma ban o de alakira sallallahu alaihi wasallam ala ka nafa n'a barika an ko alakira muhammad sallallahu alaihi wasallam ala terido alakira muhammad sallallahu alaihi wasallam ala kuma ɲɔgɔn do alakira muhammad sallallahu alaihi wasallam ala ka jɔn na sugandile do ala ka cide do wa ala teri de ala kanuba o de ala kiraba muhammad sallallahu alaihi wasallam an bɛ kɛnɛ min kan o de ala kira ka kɛnɛ ye ka fɔ ala kira kanu ani an b'a ka kalo min na n'o y'a bange ni kalo ye isna ashara min rabiul awwal donc an bɛ se ka sigi o sigi kɛ n'an ye ala kira ni yɔrɔ fara o kan o ka fisa kosɛbɛ hakilila sigi in kun fanba de y'o ye ya rabbi ala k'an bɛɛ sababa amin amin laqad allahu subhanahu wa ta'ala ay kando alqur'ana kono ako laqad ja'akum rasulun min anfusikum hakika nyama ala kan ci den anana ka ba awru dira abora awru dira o koro e di ala kira farkulo matigi de do anga ko ka gelama ko sebe anga ko ka bo abulo bil mu'minina raufur rahim wa ala kira hina ba de do wa maqarbado mu'minuna ani mu'minun tugura ka tasirako sallallahu alaihi wasallam ni an kanu ye ala kira yɔrɔ sallallahu alaihi wasallam o kuma ala kira kanu bɛ togo de an yɔrɔ alaihi salatu wasalam kuma saba de fɔra an ka ko ka gɛlɛ ma an ka ko ka bɔ a bolo wa a bɛ hinana a bɛ makarana ni y'a dɔn ni kanu ye dɛ ni kanu ye ala kira yɛrɛ kanu ye bɛ minɛ an yɔrɔ sisan sallallahu alaihi wasallam an fɛ an b'a fɔ tugun n'i bɛ fɛn kanu i bɛ tugu a kɔ i b'a labato a ka kumakan na i b'a labato a ka kɛwale la an ka kɛwale ye jumɛn ye ka se ala kira ma n'o b'a kanu jira badewa caman ye kuma de ye an ka ala kira ka sahabaw lajɛ bani kanu min b'u yɔrɔ ka se ala kira ma sallallahu alaihi wasallam a ka sahabakɛ dɔ tun bɛ yen o tun b'a fɔ a ma ko Thawban ale n'a tun ma ala kira ye a tɛ se ka sigi a tɛ se ka jɔ n'ale tun ma ala kira ye sallallahu alaihi wasallam a tɛ se ka sigi a tɛ se ka jɔ don dɔ la a taara ala ka ciden yɔrɔ la alaihi salatu wassalam ala ka ciden a sira ye min kɛ a ɲɛ bɛ halaya bɛɛ yɛlɛmana ala ka ciden ɲɛkɔrɔ ala ka ciden y'a ɲininka ko maa bɛ ka ya Thawban ko Thawban ko mun de b'i ra a ko ala kira tɔɔrɔ wɛrɛ foyi tɛ ne na koyi fo n'a kɛra ne famana kɛ ala kira ye sallallahu alaihi wasallam ala kira ɲɛnafin de ala kira ɲɛnafin o de y'ale lahalaya bɛɛ changer Allahu akbar k'a ɲɛ bilen k'a farikolo to k'a bɔ a lahalaya bɛɛ lajɛlen la a ko ala kira baasi tɛ na koyi tɔɔrɔ tɛ na koyi fo n'a kɛra n famana kɛ e ye ɲɛnafin ne famana kɛ e ye dɔrɔn ɲɛnafin bɛ gɛlɛya nka o ye gɛlɛya da n tɛ se ka foyi kɛ ko wa o ɲɛnafin o waati kelen la hakili bɛ jigin alikiyama de la ni hakili jiginna alikiyama na hakili din bɛ jigin jumɛn na o ye jumɛn ye alikiyama jɔ don alakira n'an kɛra arijinɛ kɔnɔ don fɛn ye alakira sallallahu alaihi wasallam ko an ka arijinɛ so ni ta tɛna kɛ kelen ye dɛ o tigɛ yɔrɔ kelen ye Allahu akbar n'anw yɛrɛ ma kɛ don fɛn ye anw de ko don n'o tɛ arijinɛ ye alakira de ta ye o maa fɔlɔ min bɛ don arijinɛ kɔrɔ kitiw tigɛlen maa fɔlɔ sen min bɛ don arijinɛ wala alakira de sallallahu alaihi wasallam ko n'anw yɛrɛ ma kɛ don fɛn ye dun kɔntinɛ ye alakira ye dɛ sallallahu alaihi wasallam y'a ye ni sahabakɛ ye alakira kanu filɛ ni yàrá cogo min na bani ale bɛ an bɛ diɲɛ kɔnɔ fɔlɔ an ma tulo la a bɛ ka jɔrɔ alikiyama yɛrɛ jɔrɔ la fɔlɔ o kelen ye alimul ghaibi wa shahada masa min bɛ dugumɛnɛ taama k'a ma farafinma sanfɛ su dubi fin na jaa kulubu mankan na yɔrɔ bɛ Allahu subhanahu wa ta'ala
ay ayaji Allahu akbar ayaj me ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim wa man yuti' illaha wa rasulahu fa ulaika ma'al ladina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Allahu akbar rabbi alayu ayaji ala kiraka sallallahu alaihi wasallam ka ce lafiya ka kuma kana ala yijmeni fo ako ni ma min tugura ala ko ana ka cide ja ni tugura ala ko ni ma cide fle fenye ni ma kala folo ko bara ma dafa ala kira sallallahu alaihi afdal tani yo afdal tani Allahu akbar ma bi se ke ma fe ka so ita din fe se ke ustaz ma fo ala kira ala din de nga mo ma min ga suru ala yere la davion no ala kira di sallallahu alaihi wasallam kada ay kuju ñen yoro foj mena diayi foti sega jam maye katimi dinga non ni ko re ni ma wara denjara kat iye katimi re dinga shukra shubaya ba mo mbodi fo ko go ya kili shubaya kili shubaya okuma ko ni mamin tura ala ko ana ka cide sallallahu alaihi wasallam ka ale Allah subhanahu wa ta'ala abulu tigila ma fara ma nemanunga ma nemanu yime nabi nyumo wa siddiqin ani kinyatu wa salihin ani ma nyuma mbaw wa shuhada ani sidisu Allahu akbar hasuna ulaika rafiq fulu jonyo nya kera hera badi Allahu akbar yayi anyar ni forasa wani ma lafira ni foradoro alaka kira kan sahaba bay afari lafira rati sallallahu alaihi wasallam Sheikhna Mahmoud ala kira kanu ti se ka fo ka ban ala kan nema bado ay on hadama dunga ala kira cili kana ama Allahu akbar sallallahu alaihi wasallam nemo rabbil bil badi ko nema badi wallahi nema badi we kana anya mariya ni ala danayni kan ya mariya ka fo ko masabi masamiya Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum ngali mananaye ala kira dinna no kuma kai ani ka Allah subhanahu wa ta'ala ka ala kinyatigiya wa ala kira indaji tara am siga min vodoro ala re min vodoro habibu ala kanu baya ala kira ala kanu bado kanu diga grini fembe sallallahu abebo sallallahu alaihi wasallam Sheikhna Mahmoud Mustazina anya me ko nabi yumado fana kuma nyini uluga ke ala kira mando ye kwa o kuma me chugudi ala kira sallallahu alaihi wasallam nabi yumo nyini o nabi la Isa nyini nabi la Musa nyini nabi yere kira yere katla ko nyini fana ke aga mon fede katla ke aga mandon doye Allahu akbar ala kira ka mandunya aka buntu gumna sallallahu alaihi wasallam rabbi ala kan besaba amin ya rabbi Sheikhna Mahmoud yeo kuma mi wa mi klaka sego ka don ya do dukulo ngoko dan ven jumembe dukulo koka hakli be minuna o jinani hadama dini sakalain o jinani hadama dinde ala nyani bakama de ko sebe anyana mani muyi ala kira cili Muhammad sallallahu alaihi wasallam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Romna ala kira cira nyaminu ngumbe nolu tiyelike olu daylela Allahu akbar tumamna ala kira cira sallallahu alaihi wasallam kulo minu ngumbe nolu kungirene do abbe daylela Allahu akbar tumamna ala kira cira sallallahu alaihi wasallam kafiriya kungeme ka dusku minu ndatugo nuti yeli yere keble ulu be daylela Allahu akbar ala kira nan sama ka bo dibidira sallallahu alaihi wasallam kata nurullah kata alaka kanama no ya alaka nurai Allahu akbar yeli o ma o che bilibili yeli o kanu o ma ka wara belejeli duskuna sallallahu alaihi wasallam ala kira Muhammad sallallahu alaihi wasallam mawra dambe batiki o de ala kira sallallahu alaihi wasallam ala kira Muhammad sallallahu alaihi wasallam mawra joro batiki o de ala kira sallallahu alaihi wasallam Sheikh Mahmoud wa ala kan davembay
ala ye kabako k'a ye kabako ko min n'a ma kɛ danfɛn ye wa kabako ko min n'a tɛ kɛ danfɛn tun i n'a fɔ kabako ko min n'a bɛ dusukun a b'o si ɲɛna miiri la dɛ o kɛra ala kira sallallahu alaihi wasallam a caman an bɛ min dɔn an tɛ min dɔn nka n bɛ kelen dɔrɔn de f'i ye o ye kabakoba ye o ye jumɛn ye don dɔ la magan kafiriw y'a ɲini ala kira fɛ sallallahu alaihi wasallam ko kalo min filɛ nin sanfɛ ni an ɲɛ b'ara ni ala kira bɛ se kora a ka ala deli kalo in ka bɔ sanfɛ n'a bɔra sanfɛ a ka ti kelen ka bɔ ala kira tamanda kelen fɛ kelen ka bɔ tamanda kelen fɛ ka laban ka yɛlɛ ka taa nɔrɔ a nɔ na Allahu akbar Allahu akbar ni kuranɛ aya yɛrɛ ye de nin kɛra i m'a mɛn kuranɛ kɔnɔ iqtarabati sa'a wanshaqqa al-qamar ko diɲɛ wuli surunyana kalo tira diɲɛ wuli surunyana fɛn dɔw bɛ yen dɔnnibaaw ko fɛn dɔw bɛ yen n'i b'a ɲini ala fɛ fɛn kelen fasɔn dɔw bɛ yen kana ɲini ala fɛ ne da kɔlɔlɔ b'ara dɛ a ma nɔgɔ dɛ i yɛrɛ ka ko dɔ ɲini ala fɛ min bɛ se ka kɛ min bɛ se ka kɛ min bɛ se ka kɛ o ɲini ala fɛ min bɛ se ka kɛ dɛ fɛn caman kɔni ɲini ala fɛ nka fɛn ɲini ala fɛ min bɛ se ka kɛ sisan e Mahamudu ka nin sigiya sisan k'e ka taa kɛ magan worowa ye k'i to nin togoya in kɔnɔ o kuma ka ca dɛ fo n'i turuna na ka taa yɔrɔ wɛrɛ ka o kuma ka ca sisan a nin n'a ɲɔgɔnnaw ko kalo ka ti ala dun mago bɛ ala kira dalakan de la n'a y'a fɔ dɔrɔn musajab a jaabilen don ala kira ala deli o yɔrɔnin bɛɛ kalo bɔra bɛɛ jɔlen ɲɛna kana ti a surunyana kana ti ka bɔ ala kira tamanda fila fɛ ka laban ka taa nɔrɔ a nɔ na Allahu akbar o kɛra ala kira ye o kɛra ala kira ye sallallahu alaihi wasallam est-ce que o kɛra dafɛn ye fɔlɔ o ma kɛ dafɛn o tɛ kɛ dafɛn bilen a tɛ kɛ dafɛn ye bilen o ye koba ye dɛ o ye koba ye Sheikh Mahamudu kalo min filɛ nin ye nɔrɔ b'ara dɛ i m'a ye n'i sera burusi kɔnɔna ninnu na kalo tile 15 su n'u b'a fɔ o ma ko badiri tile 15 su n'i bɛ burusi i b'a fɔ ko kuran mɛnɛnen don an ni kalo in a bɛ disanti joli ma a ka jan dɛ a ka jan dɛ dɔnnibaa dɔ b'a fɔ ko so ka san 500 taama don san 500 kalo in ye kelen pewu de ye i taara diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ i y'a dɔn dɔw bɛ olu ka su koli bi bɛn dɔw ka dugu jɛli ma mais a bɛɛ bɛ bɛn n'o kalo kelen ye ala ka masaya dira Allahu akbar o tira o b'a jira kalo in bɛ yala yala a bɛ yala yala o tira ala kira ye sallallahu alaihi wasallam Sheikh Mahamudu ni koba ye dɛ ni koba ye ala ka nafa n'a barikaw ye diɲɛ ani lahara ala kira Muhammadu sallallahu alaihi wasallam alikiyama jɔ don mɔgɔw fatulen danfɛn bɛɛ lajɛlen fatulen san 70,000 daliba masa bɛ kuma n'a yɛrɛ ye a b'a yɛrɛ majamu a b'a fɔ manil mulkul yawm jɛni ye masaw ka masa ye bi maa si sɔrɔ i bɛ jaabili kɛ maa si sɔrɔ i bɛ jaabili kɛ a yɛrɛ bɛ kan don a yɛrɛ ma lillahil wahidul qahhar masaya bɛ masa ye masa min ye karabali masa ye ale kelen de bɛ yen bi san 70,000 kɔfɛ Allahu subhanahu wa ta'ala ala bɛna kiiti tigɛ o kɔfɛ san 70,000 mɔgɔw ka fatulen kɔfɛ san 70,000 Allahu subhanahu wa ta'ala bɛna kuma a yɛrɛ ye k'a yɛrɛ majamu kuma ba ti sɔrɔ danfɛnw na o bɛɛ kɔfɛ maa si sɔrɔ min b'a jaabi o bɛɛ kɔfɛ wulili bɛna se tuma min na ni dugukolo bɛ pɛrɛn ka bɔ maa fɔlɔ min da la o ye jɔnni ye Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam dugukolo bɛ bɔ maa fɔlɔ min da la n'a bɛ wuli k'i jɔ cayi o ala kira de ye sallallahu alaihi wasallam ala k'an bɛɛ sababa ma kiitiw fana n'u tigɛra tuma min na komi waati man jan ni kiiti tigɛra tuma min na maa fɔlɔ min se bɛ don a jinɛso kɔnɔ o ye ala kira de ye sallallahu alaihi wasallam
ambal ma Dimes TV flabaw ani anga Ustaz Yusuf ni magharibi ñombul ale bi ka fe wala ñi ala kira kanu muhabbatu rasulillah sallallahu alaihi wasallam ama ina ambal ma Dimes TV flabaw hay émission yu ka partager Facebook YouTube ani Instagram ni TikTok Dimes TV la Ustaz Yusuf nata alhamdulillah rabbil alamin Cheikhna Mahmoud Ustaz Yusuf ala ye min gani ciden bayñe kamini aka kanuna Allah subhanahu wa ta'ala yere yoro ati se ka fo ka se adana ame min do amode fo jote min be no ma fo no gundo be ala yere boloye o de kacha adoye jumen tuguni Allah subhanahu wa ta'ala ay ala kiram mangutura ala yere ay ala kiram mangutura mangutu minu make davenye wa mangutu minu tike daventu obana Allahu akbar sallallahu alaihi wasallam ni ci den ci kira manne may wallahi ni ma min dala kira don ayo de fa sallallahu alaihi wasallam ako bakilu de moye ale to ko fo mamin ma itseki nela ma ko sallallahu alaihi wasallam alla ka kishin ne make alla ka ci de ka amin nemo ne mana ala kira sababu de alayhi salatu wassalam ala yare de ala kira mautu alayhi salatu wassalam falaqad zaqa Allahu aqla ay ala kira mautu a hakilila aya hakili saniya ko jumay qur'an aya kono ma dalla sahibukum wa ma huwa ajonyogo ama fili de wa ma yada ala kira hakili kabo ala kira ma ko filinge wa ala kira ma yada ala kira ma dele ka ko filinge abadan Allahu akbar wa ala ka jide sallallahu alaihi wasallam ma yada oy folo wa ala ka tanu folo fulana ijme wa zakka lisana aya ne manguto aya ne saniya ijme wala kira ma ako wa ma yantiqu anil hawa cekele mi na ma diriki dabwan idayele ka kuma ka nelama kuma nati in huwa illa wahyu yuha cikande do ala de ba foye abi keta Allahu akbar manu ka kan nanu maka Allahu akbar wa ala ka mautu fulana ala na ni mautu sabana wa zakka Allahu qalba faqal ma kadhaba al-fuad ma ra'a ala kira minyi adusku minyi amanga lundiya Allahu akbar Cheikhna Mahmoud adusku minyi ya ala ka kuma balaga de bara balaga bade be Qur'an aya kono Allahu akbar ala ma fa nyewo ala ka adusku minyi aya kinyetigiya tuma dora nyebi fendoye ngana masi dusku ka kinyetigiya halibi amasabati ala kira ijmendi wala qadara ahu bil ufqil a'la ay jibril alayhi salatu wassalam adatu ko dafalela sankolo wolo blana kofe ko kasana yele do ala kira tara sura jibril alayhi salatu wassalam lahu 600 ajniha 600 ajniha kaman ke moro de bi jibril akirena kama keme woro Allahu akbar kama kilin na ya feze ma bayna al-mashriq wal maghrib kile boyro na biro la ba bedatu jibril bi se ka ati se ka yeduguma yawo akama kili kaman kile na ya feze kile boyro la aba ana biro aba bedatu Allahu akbar alayhi salatu wassalam Allahu akbar ama se ka yesambe ama se ka yeduguma duma naka kuro nawo Allahu akbar ani datu woro bara mi ma fa awnye o do koso kaba akira kaba ko koy ala kira ko ala to ben be ko fe o do koso ma kadhaba al fuadu ma ra'a Allah subhanahu wa ta'ala akam mangutunna ala kira sallallahu alaihi wasallam agu ma zagha al basaru wa ma tawa ala kira kan nyene yele ama yele ma wado ko sako addabani rabbi fa ahsana ta'dibi ha ne may njogoddo ay njogoddo ngunye
ma min o yelela sanfɛ min jirala alakira la sallallahu alaihi wasallam ala feyi a y'o de lajɛ min ma jira la a m'o lajɛ fiyewu fɛn ma yira la a m'o lajɛ fɛn fɛn ma yira ala ka ciden ra a m'o lajɛ ala m'o de fɔ sisan a ko ma zagal basar wa ma taqa a ka ɲɛna filɛli ma yɛlɛma sallallahu alaihi wasallam a taara fɛn kama dɔrɔn a y'o filɛ dɔrɔn a taalen sanfɛ daliba masa kelen k'a wele al-isra wal mi'raj fo sanfɛla fɛ a taalen ye ni faama y'i wele fɛn dɔw bɛ jiri la nisɔndiya ko ye o ye tiɲɛ o tɛ an ka diɲɛ ta yɔrɔ lajɛ bani min na jirala la Allahu akbar a y'olu de ye a ma fɔ a ka fɛn fɛn filɛ a m'i kun yɛlɛma k'o filɛ a m'o filɛ sallallahu alaihi wasallam ye sadɔn se k'o kɛ bi e bɛ taara faama fɛ yen ko nin to an kɔni ngolo bɛ taa fan bɛɛ o de kosɔn jugundiya de b'a kɛ ala kɛra ni maa tɛ kelen ye sallallahu alaihi wasallam ala yɛrɛ ye ala kɛra mangutun na mangutun duurunan o kɛra jumɛn ye a ye ala kɛra mangutun n'a ka sahabaw ye sallallahu alaihi wasallam a ko sahaba minnu bɛ ala kɛra nɔfɛ alaihi salatu wassalam maalankolon tɛ ala kɛra jɛɲɔgɔn na Sheikhna Mahmud wa maalankolon tɛ kɛ ala kɛra jɛɲɔgɔn na ala kɛra u mangutu walladhina ma'ahu ashidda 'alal kuffar kafiru ka ko ka gɛlɛn u ma kosɛbɛ ruhama'u bainahum maa minnu don n'olu ye ala kɛra jɛɲɔgɔn ye u bɛ hinɛ ɲɔgɔn na hinɛ ɲɔgɔn na ye jumɛn ye e ka ko bɛna fɔ ne ka ko ni ko gɛlɛn ye sɔrɔ a bɛ kɛ ko bɛna fɔ a ye ne de sɔrɔ ne de ye hadamaden ye ni y'an ka fɔlɔmɔw bila kabini fɔlɔfɔlɔ ni y'u ka taabolo jate ka n'a lajɛ nin de tun bɛ yen ni gɛlɛma bɛ e kan balimamaw ni gɛlɛma bɛ maa kelen kan i b'a ye bɛɛ b'a sante mais kabini ko nana kɛ n yɛrɛ nin kelen ni dɔrɔn n yɛrɛ nin kelen ni dɔrɔn hinɛ dɔgɔyara wala kira ka sahabaw tun bɛ tan de sallallahu alaihi wasallam nka hali bi a yɔrɔ a du kelen kelenw bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ bɛɛ sodeden don ɲɔgɔn na u bɛɛ ka kow ye kelen ye u bɛ ko to ɲɔgɔn dara ni de ye jugundiya ye yabtaguna o de dɔgɔyara yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana umma ko bɛ ala ka kusamandiyara simahum fi wujuhihim min athari sujud ay tarahum ruk'an ni y'u ye dɔrɔn i b'u ye majigi sawuraya de la simahum fi wujuhihim min athari sujud ni y'u ye dɔrɔn ala kira ka sahabaw sallallahu alaihi wasallam i b'u taamasiyɛnw ɲɛdaw ra ala ko non Sheikhna Mahmud ni ala m'a ye dɔrɔn a tɛ fili la ko ni ala m'a tɛ a tɛ fili la Allahu akbar ni ala ka m'a ye dɔrɔn fili ma tɛ ala kira in da ko de fɔ ala kira jɔɲɔgɔn na o mankutu de filɛ nin ye sallallahu alaihi wasallam o ye mankutu duurunan ye mankutu wɔɔrɔnan ye jumɛn ye wa zakka khuluqu a y'a jogo diya ala ye jumɛn de fɔ wa innaka la ala khuluqin azim sallallahu alaihi wasallam ay ka dɔn ka bɔ e ala kira jogoba bɛ ra dɛ alaihi salatu wassalam Sheikh Mamun de ala kira ye n'a ma nin kanu an bɛ jumɛn kanu an ka nɔrɔ sababuya an ka yelen sababuya an ka ko ala kira kanu dɛ alaihi salatu wassalam yaqulu Anas radiyallahu anhu Anas ako kisi ni ala ka jɛn ba ma ako ale ma deli ka maka hariri foyi ra hariri min n'a ka nugu o ye fini dɔ de ye a ka nugu kosɛbɛ n'a fɔ an ka dara fɛn ninnu a ka nugu kojugu ou bien fɛn min ka nugu ka tɛmɛ o kan min ka nugu ka tɛmɛ ala kira bolo kan alayhi salatu wassalam ala kira bolo kɔnɔna alayhi salatu wassalam Allahu akbar Anas ko ten radiyallahu anhu ala ka jɛn ba ma ya rabbi a tilala ka jumɛn fɔ a ko ala ka ciden sallallahu alaihi wasallam a tamasiyɛn kun bɛ dɔ de n'a ɲɛsina fan min ma n'a ɲɛsina fan min ma hali n'a sɔrɔ n'o ye yɔrɔ jan i b'a dɔn k'a fɔ ko ala ka ciden bɛ ka na mun fɛ a kasa Allahu akbar kana rihuhu kalmis a kasa kuma di a kasa kun n'a fɔ miski cɛ min danfɛnw na n'a wasiji bɛ n'a fɔ parfum o de tun ye ala kira ye sallallahu alaihi wasallam wa ala kira alaihi salatu wassalam wa huwa arhamun nas mɔgɔw ra hinɛba
o de alakira de tun bɛ hinɛ ka tɛmɛ maa bɛɛ kan alayhi salatu wassalam. Allahu akbar. o hinɛ in a bɛ fɔ hinɛ in de ma ko arahmanu masa. Rahmanu masa hinɛ labɔlen tigi. Allahu akbar. bɛɛ b'o hinɛ sɔrɔ. Bɛɛ b'o kɔnɔ. i ye silamɛ ye o i b'o hinɛ sɔrɔ alakira kanu kama. i ye kafiri ye o i b'o hinɛ sɔrɔ. i yɛrɛ tɛ fɛnna yɛrɛ o i b'o hinɛ sɔrɔ. i yɛrɛ ye dangaden yɛrɛ i b'o hinɛ sɔrɔ. Allahu akbar. o bɛɛ ye alakira kanu de sallallahu alaihi wasallam. nka rahimu an b'a fɔ o ma ko hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen. mɔgɔ mɔgɔ de ne ma sɔn alakira la alayhi salatu wassalam n'o ye alikiyama jɔ don o hinɛ minnu kɛrɛnkɛrɛnlen bɛ ka bila ye i sen t'o la dɛ. I sen t'o la. ayi. Allahu akbar. yarabi ala kan bɛ sababu ma. Ustaz Yusuf an ka waati sɛbɛ kɔrɔ la dɔɔni. ayiwa. mais sisan dakuruɲɛ laban b'i bolo ka se an filɛlikɛbaw ma. baasi t'a la. Sheikhna Mahmud kitabutigi y'o de fɔ a ko ajmal mink lam tara aynun qat. fɛn min n'a ka ɲi cɛ ka ɲi ka tɛmɛ e kan ɲɛ ma deli k'o ye. wa afdal mink lam talid nisaa. fɛn min n'a ka wusa ka tɛmɛ e alakira kan sallallahu alaihi wasallam muso ma deli k'o wolo. Allahu akbar. khuliqta mubarrar min kulli aibin. dafɛn min n'a bangena ka sɔrɔ lebu ko t'a la i n'a fɔ a bangena ka da yɛrɛ ye cogo min na o de ye alakira ye sallallahu alaihi wasallam. alakira bange waati komi an bɛna kuma surunya ka bɔ ko kow kun bɛ yen mais an ti don o bɛɛ la sallallahu alaihi wasallam. o de kosɔn kitabutigi ko ma a'azamuhu min rajulin cɛ jumɛn de bɛ yen n'a ka bon i n'a fɔ e alakira wa ma ajalluhu min nabiyyin nabi jumɛn de bɛ yen n'a kɔrɔtalen bɛ i n'a fɔ e alakira wa ma a'azzuhu min rasulin ciden jumɛn bɛ yen n'a ka bon i n'a fɔ e alakira a tɛ yen. ko qalana ma'ashara al-muslimin al-fakhru bi hadha an-nabiy al-karim a ka kan an ka fakhru kɛ ni nin nabi ɲumanba in ye a ka kan ye. fakhru kɔrɔ an ka waso n'a ye an ka nisɔndiya an k'an kama kɔrɔta n'a ye k'a fɔ alakira de y'anw mandenw ye. i m'o fɔ kabini kuma daminɛ na caman bɛ nisɔndiya ni alakira ka mandentigiya ye dɛ nabi ɲuman minnu yɛrɛ tɛmɛna ka kɔrɔ sallallahu alaihi wasallam. ko a ka kan an ka waso mandenw tɔw fana na k'a fɔ ko alakira y'an fa ye sallallahu alaihi wasallam. komi waati banna Mahmud an bɛ kuma bila yɔrɔ min na o de ye alakira kanu kɔni sallallahu alaihi wasallam. alakira y'o de fɔ a ko ale kanu ma ɲagami maa si dusukun na kanu yɛrɛ la f'a ka taa sɔrɔ Allahu subhanahu wa ta'ala a y'o tigi farisogo haramuya tasuma na. o kanu fɛn kanu de ye jumɛn ye i ka tugu a kɔ a ka baara la ani i k'a labato a ka kɛwale la. ala k'a nafa n'a barika. ala ko nɔgɔya ala ko nɔgɔya ya rabbal alamin. alhamdulillah. Ustaz Yusuf ne maa mɔgɔ bɛ Ustaz Yusuf la wajuli kɛnɛ na. wajuli kɛnɛ na ne ka numéro. walama fɛn wɛrɛ la quoi. ayiwa ni téléphone numéro b'a bolo ka di an ma. téléphone numéro bɛ Cheikh Mahmud o de ye 77 09 17 77 09 17 o ye garibu ye numéro kelen kan ka garibu bɔ. a ye karamɔgɔ bɛɛ kɛmɛ kɛra ka garibu y'an bolo. Ustaz Yusuf an ka émission sera a kuncɛyɔrɔ la mais ɲininkali kelen mun b'an bolo ɲininkali an tɛna tɛnku karamɔgɔ la quoi an b'a jaabi telimani na dɔrɔn an bɛ tɛmɛ quoi. ayiwa dɔw b'a la ko mawuludu bɛ bɛn walama a ti bɛn quoi. ne ko n ko nin kuma in an tɛna karamɔgɔ sɛgɛn ni nin kuma in ye bilen quoi. ka d'a kan dɔ kɛra nin jaabi la. mawuludu n'i y'a jateminɛ minnu k'a bɛ bɛn ni minnu k'a ti bɛn u bɛɛ hakilila ye kelen ye. i b'a sɔrɔ a bɛɛ bɛ taa bɛn alakira ko in de ma. an ma faami gɛrɛ o faamuyara. karamɔgɔ minnu k'a bɛ bɛn olu ka kalan sira yɔrɔ dɔrɔn an ka kalan ma se o niveau ma. dan olu kɛra rasikhuna fil ilmi olu k'a bɛ bɛn olu ko alakira ka fɛ bangini kana ka tɛmɛ anw na ti anw ma foyi kɛ olu ma jɛ n'o ye. minnu fana ko bid'a don olu fana ko alakira ma fɛn fɛn kɛ a ka sahaba ma min kɛ anw fana ti o kɛ. o y'olu ka faamuya ye nin ko in filɛ bɛn n'i y'a filɛ bɛɛ ta k'a lajɛ a bɛɛ bɛ taa bɛn yɔrɔ kelen dɔrɔn de ma o ye mahabatu rasulillahi a filɛ bɛ alakira kanu ninnu filɛ bɛ fandon ye alakira kanu ka faamuya min ye olu ka baara kɛ n'o ye ninnu fana tɛ kɛ n'o ye an bɛ kuma ye an b'a jaabi nin de quoi k'a jira an balima DMS TV filɛbagaw la émission u k'a partager Facebook YouTube TikTok kan nin de bɛ dan sigi an ka bi émission dɔnnibagaw ka
كنك هذا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين